tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain me tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore aton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibsa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala biye alamsay novembre kalo kile fla samba flani muga ani saba aw munu ba fle sanga anaka wakati anga bololo sira kili na bela jilinka mali kona ya kata se mali ko kana ma ambe aw bela jilin fo aka wakati o chugala kuna funi na bosi kama kono tene fuka trasi jumama niyo wati sili ayo bismillah kuna fundamne la bi anga chama fanga jamana nyama no ye colonel Asimi Goita ye femi ye octobre kalo kili bisabani kile samba flani muga ani saba bana batom be no ni uluka ka jalizike no oye jeli fale akoni ye jalizike ro ni ka o kulumokari communisen ka o feno ni oye anga sigida duruna ya adokotro soba o kononala ni bara nyere ko ni bela jelen kera anga ministre be no ni alenya shinebe kene akunya uluma ni oye colonel Assane Badialo katagase anga ministre nyama mano oye dokotoro shugella kokala amaiga ye amusaka bora anga chamacha fanga jamana nyama ale jufa konna la ka sababu yake femi ye don kene ni ale nyachine me nyon deme ko nyoma ni oye octobre kalo konna ni ale be nyana kaseka o kunte chuga minasa ayeni jali so indinka ale daele abara yere bela jilin konna la sa akla tukuni ninka bolma fen kura ni oye ambulance ye ko fana kile ninka odi uma ina fo ladala ko anga finitigila ka ka kuna fondiso ni oye dirpaye uye kuna fondilaw ninka ulu wele bi ala musadu yaina novembre kalo kile fla samba flani muga ani saba kalo ube kuna fondilaw wele wala saka seka finitigila ka la halaya ninka o jensen ko nyuma na chogoya mina bi kuna fondilaw ulu wele la femi ye Suleiman Dambele ale feni ale dirpa nyamai onini anga jeka alame ay femunu ninka ulu fo encore en balma kunafoni dilaw ani nyanguma comme abado tugumuna kalo ambenyon soro dirpa sigi daina kanyon masala sorasu beka mubarake jatige wale moko ka kelelila ani ni kibaria munumbe namse ko daw kloka anga se ko fona pour que awere amunun de be kibara di population ma akela bololokan akela gafo kono donc awni population de grele menyona akila nana u masalala abse kanga kuma la se population ma kanye kosebe o hukumun kono na de la na ye jatemeneke kibaria dama ni anye kibaria bauta bibi na malien be nyebe minusma ka tali de la ka banga jamana kono donc au tali fena anga nyemogo de anyini pour que minusma kata uka jamana to en rebese ka anga geleani anga crise gérée ani nyonche chugumuna. Donc, ministre ka otali la, anye a bakuru foloke,
bakuru fɔlɔ in ye jumɛn ye kan damadama de olu MINUSMA y'o di faamaw ma komi a bɛnna Nations Unies ni Mali ɲɛmɔgɔw cɛ cogo min na o kan fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye o Ogosagu ye n'o kɛla utukalo tile 4 filanan o kɛla bɛɛ utukalo tile 12 sabanan o kɛla Gundam utukalo tile 12 tun ani naaninan o kɛla Menaka utukalo tile 25 donc o tun ye MINUSMA mɔgɔw ka tali ka bɔ an ka kanw kɔnɔ o tun ye o phase fɔlɔ ye phase filanan o de daminɛna septembre kalo tile fɔlɔ ni k'o kun cɛ octobre kalo tile 31 o hukumu kɔnɔna na Douentza MINUSMA y'o di an ka cɛdenw ma octobre kalo tile 21 o tile 21 fana octobre kalo u ye tétalite fana di an ka kɛlɛkɛdenw ma mais an ye mun jateminɛ kɛ c'est que Aguelhok ani Tɛnɛndon Kidal MINUSMA mɔgɔw y'u ka minɛn cɛ ka bɔ yen ka sɔrɔ u ma fɛn fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye ka sɔrɔ u ma fɛn fɔ sɔrɔdasiw ye donc bibi in na an bɛ se k'a fɔ kan minnu ni MINUSMA ye o bɔla yen o ye kan 8 de ye o kan 8 la kan 6 u y'o de di anw finitigilakaw ma bɛn tun kɛla mun kan mais fila tɔ n'o ye Aguelhok ni Kidal ye an kɔni y'a ye aw fana y'a ye cogo min na bɔlɔlɔw kan u y'u ka minɛnw ta ka taa cogo min na donc ni an y'a jira aw la carte kan nin ye o kan ninnu de ye 6 minnu ni MINUSMA ye tala ka bɔ yen ni anw yɛrɛ bɛ tigi o kan kɔnɔ o ye nin kan 6 ye bibi in na armée malienne kelen k'a kɔkɔ de da k'a fɔ fasodenw ye taabolo min kalifa anw na fasodenw ye baara min kalifa anw na n'o ye ka jamana lakana n'o ye ka jamanadenw lakana n'o ye ka jamanadenw ka minɛnw k'olu lakana an b'o bolo de kan bibi in na an bɛ taabolo min kan an ɲɛ tɛ yɔrɔ la bi Mali kɔnɔ ko an tɛna fɔ an tɛ taa yɔrɔ mun na o de ye ka sikasika bɔ bɛɛ la bibi in na Mali a dila anw ma k'an k'a lakana maliyɛnw dila sɔrɔdasiw ma k'u k'u lakana o lakanani fana an b'o kɛ n'Ala sɔnna a ma inshallah n'an ye jateminɛ kɛ caman fɔla faamaw ma an tɛ mɔgɔw bonya an bɛ dangari kɛ population na ne hakili la a bɛ kalo damadama bɔ a bɛ ne ka san 2 bɔ bibi in na ni montée en puissance bɛ fɔ faamaw la mais professionnalisme fana bɛ fɔ a y'a ye ja dɔw kan faamaw taala u ka baara tɛ ko ka taa sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ko k'u ka balo kari mais bibi in na an b'o kɛ c'est pour que k'a jira jamanadenw na anw ka baara taabolo dɔrɔn tɛ ka gɛlɛ ci ni mun ko kɔngɔ bɛ yen yɔrɔ min na an b'a fɔ mun ma ko action civilo-militaire ni kɔngɔ bɛ yɔrɔ min na ni jamana baarakɛ boloda tɛ se ka o yɔrɔ sɔrɔ sɔrɔdasiw b'u jɔ o jɔyɔrɔ la ni bana bɛ yɔrɔ min na ko dɔgɔtɔrɔso tɛ yen hali ni dɔgɔtɔrɔso bɛ yen ko dɔgɔtɔrɔw tɛ yen k'o baara lakile sɔrɔdasiw b'o baara kɛ hali k'a fɔ ko ekɔlisow datugulen don ni dugu sigida mɔgɔw ko an b'a fɛ an denw ka kalan sɔrɔdasiw pɛrɛlen don ka denmisɛnninw kalan hakili la a b'o ye aw ka jabaraninw kan an bɛ ka fɛn image dɔw fili pour que k'a jira maliyɛnw na ko anw ta tɛ kɛlɛ dɔrɔn ye baara caman bɛ sɔrɔdasiw ka baara kɔnɔna na
a kɛla dɛmɛ ye o a kɛla furakɛli ye o a kɛla an bɛ se ka dumuni di mun ma an bɛ se ka mun dɛmɛ ka a ka so jɔ an bɛ se ka mun dɛmɛ ka balo d'a ma an bɛ se ka denmisɛnninw dɛmɛ k'u kalan cogo min na an bɛ se ka jamanadenw ka u lakana cogo min na o bɛɛ de bɛ anw ka baara la n'an b'o o kibaruya da aw tulo kan donc n'i ye jateminɛ kɛ fɛnɛ an ka taabolow la bi in na a bɛ n'i ka san 2 bɔ bɛ yen an bɛ k'a fɔ k'an bɛ ka garan kɛ jatigɛwale mɔgɔw la hali bi an b'o taabolo de kan an b'o taabolo kan ni mun ye fɔlɔfɔlɔ la n'olu dun ka wuli ka na an ka kanw attaquer anw fana de bɛ wuli sisan an bɛ yala kɛ ka t'u nɔfɛ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ an b'u daraki u ka baziw bɛ yɔrɔ yɔrɔ an b'olu ci ni tun ye jateminɛ kɛ fɔlɔ aw tun b'a mɛn de moto 100 mobili 50 mobili 20 olu bɛ munumunu fɔlɔ mais bi est-ce que aw b'o ye donc o sumaya la o bɛɛ ye sɔrɔla aw ka finitigilakaw ka wuli ka jɔli de la donc o hukumu kɔnɔ fɛnɛ finitigilakaw wulilen bɛ an bɛ période mun na bi o ye sumanw de tigɛ kuma ye donc sɛnɛkɛlaw u bɛ se ka u ka sumanw tigɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na sɔrasi ɲɛmɔgɔw u ye taabolow ta u bɛ se ka jamanadenw dɛmɛ cogo min na u bɛ se k'u ka sumanw tigɛ hɛrɛ ni baden na. Sen kana an ka kunnafonidiso ale kɔnɔna la journée textile la Mali finiw ale ta ko 4nan baaraw olu daminɛna bi novembre kalo tile 2 san 2023 fɛn min ye jagokɛlaw ye olu bi kɛnɛ kɔnɔna la walasa ka se ka an ka fini ni ka o don bala ani an ka laadalafɛnw Cheikh Umar Sangare aw ni an ka jɛ ni ka ale fana ka kɔrɔfɔ ka olu lamɛn. Ne Cheikh Umar Sangare ne Mali finiw tɔgɔla don o ko labɛn jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye an bɛ Mali finiw de kan Mali finiw ka don da la k'a kɛ an yɛrɛ ta ye k'a kɛ an sago ye k'a kɛ an kɛ n'an yɛrɛ ye k'an ka kɔɔri don ba la k'an ka kɔɔri baarakɛlaw don ba la o de to an bɛ to ka nin don in sigi san o san tile 4 de don bɔgɔla ye an ka kɔrɔlenw ani an ka bugulantigɛlan don parce que bɔgɔla n'i y'a ye a b'an ka ko kɔrɔ bɛɛ la donso fini ye bɔgɔlan de n'i y'o ta k'a la i b'a ye k'a fɔ an ka maakɔrɔw bɛ bɔgɔlan de don ka caya bɔgɔlan b'an ka maaya yɛrɛ de sabati donc an b'a fɛ ka kuma sigi o kan parce que an bɛ waati min na ko bi gouvernement bɛ ka bɔgɔlan k'a labelliser o kɔrɔ ka sɛbɛn bɔ a la ka kɛ Mali ta ye pour que gouvernement dɛmɛ o baara la ka se k'u encourager a ye nin thème ta dɔ farala ko in bonya kan mɔgɔ nata cayara mɔgɔ bɔra fo région 8 ɲɔgɔnna la ani an ye wele bila segukaw ma ka caya Fondation Festival Style Niger bɛ yan aw yɛrɛ an ye jɔnjɔn di Mamu Dafe ma ale ye mɔgɔ ye min jɔyɔrɔ ka bon culture ko la kosɛbɛ ale ye Mali culture don ba la kosɛbɛ ka taa yan ka taa fo farafinna yɔrɔ fo diɲɛ fana wɛrɛw fɛ olu ye ɲinɛ particularité ye ani ɲinɛta fana danfara b'a la o danfaraba dɔ fana y'an dumuniko fara ka ɲinɛ an ye don da la dumuni sugu bɛɛ bɛ yen donc finiko ni dumuniko an b'a fɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ kɛ Maliko ye donc kumalakan bɛ n bolo mɔgɔw kana tile 4 in kɔnɔ anw bɛ nin bɛɛ kɛ fu ka stand di fu ka musique kɛ fu mɔgɔw kana ka finiw san n'u m'a san u tɛ artisan u t'u encourager quoi merci bien. Novembre kalo tile 2 san 2023 o ye don kɛrɛnkɛrɛn min ni a ɲɛsinnen bɛ kunnafonidilaw olu ma walasa ka se ka kunnafonidilaw ka hakɛ ni ka o sabati cogo min na kunnafonidila minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bɔ ka taa kunnafoni ni ka o ɲini yɔrɔw olu la walasa ka se ka olu lakana cogo min na don kɛrɛnkɛrɛnnen o boloda la ka se ka o tɔgɔ da kunnafonidilaw olu la san 2013 o ni kɔni a ye nin don kɛrɛnkɛrɛn ni ka ale kɛnɛ ka o sigi min ni nanzaraw ka kunnafonidila min bɛ yen nɔ ni ale wele ko Julien na Dupont ale ni Claude Verlon ni olu kɔni fagara novembre kalo tile 2 san 2013 an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ o de sababu la o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka ale sigi o kɔnɔna la sa kunnafonidilaw kɔni y'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u ka wala sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka kunnafonidilaw ni ka olu bila u ka hakɛ o kɔnɔna la. Sifawari miliyɔn 30 o de ye kɔni donna balofɛnw ani fɛn minnu tɛ balofɛn ye octobre kalo tile 31 san 2023 maa minnu bɛ yen nɔ ni bingani wale kɔni taara ka olu sɛgɛrɛ bamaltigi wale tigilamaw olu fɛ ni an ka Tombouctou bateau ale o de kɔnɔna la sa cɛkɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Société Commerce International pour le Mali SIMA o maa o de kɔni ye musaka ni ka o don balofɛnw na ka o di ni maa ninnu olu ma.
bura lakɔliso bura yɛrɛ ni yoroso ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 27 a kalanso kɔni a datugura octobre kalo tile 31 san 2023 maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw fɛ minnu n'olu kɔnɔna bolimafɛn sen 2 o la u y'a laɲini lakɔli karamɔgɔ fɛ olu kɔni ka kalanso in ni ka latu ka tila ka denmisɛnw ni ka olu gɛn ka taga so nin kɔni kɛra waleya min ni a ye nin kɛra waleya min ni lakɔlidenw kɔni somɔgɔw olu jɔrɔla kosɛbɛ k'aw hakili jigin k'a fɔ ko ni lakɔliso in kɔni a datugura san 2019 ka tila ka dayɛlɛ san 2021 lakɔli karamɔgɔ minnu ni olu kɔni nana u yɛrɛ ye. octobre kalo tile 31 san 2023 nɛgɛ kaɲa 17 o wagati mamara fɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni fana ye bingani wale ta ni ka an da dugu ka o sɛgɛrɛ ale ni tekuru ni dugu fila kɔni bɛ baɲangara o lamini na a dugu kɔni babolo kɔni olu man ja ɲɔgɔn na dugulama olu y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni olu bɔnɛna u ni na maa dɔw fana kɔni u taara ni olu ye o maa kelen tilala k'a yira k'a fɔ ko ni mamara fɛntigiw kɔni taara ni u ka baganw ka taa se u ka bolimafɛn sen filaw an'u ka bolaminɛw wɛrɛw. ka kɛ ni an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn boli koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma n'a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ tɛrɛnsiraw la k'u ka u hakili to u yɛrɛ la o n'a ta bɛɛ jala kanu ale ni tumuba dugu ni ɲɔgɔn cɛ ani kita yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 17 octobre kalo tile 30 san 2023 tɛrɛn kɔni a bɔtɔla an ka faba kɔnɔ ni ka i kunda kayi kan ale kɔni yɛlɛnna muso dɔ a n'a den 2 ka den ninnu si bɛ t'i jɔ san 2 ka taga se san 4 o ma a kɛra sababu ye sa ka u bɔnɛ u ni na minisiriso min n'ale ɲɛsinnen bɛ an ka bolimafɛn boli koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma a ye duwawu don kɛ ni ka taga banbagatɔw olu somɔw olu yɔrɔ la ka ladɔnya k'a fɔ u kɔni tanyana wagati min na sa u ka jɛnaja bɛɛ kɛra o don kelen na an bɛ duwawu kɛ ala ka barabara dali nɔgɔya u ye ala k'an fama a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa burkina faso kaw olu fɛ yen nɔ u ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye kapitɛni ibrahima tarawele ye ale kɔni ye tasibila kɛ kunu novembre kalo tile fɔlɔ san 2023 ka ɲɛsin u ka fintigilakaw olu yɔrɔ ma ka sababuya kɛ u ka fintigilakaw ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ tako 63 kɔni o ɲɛnamaya burkina faso jamana o kɔnɔna la a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin fintigilakaw ma maa minnu bɛ yen nɔ ni olu tanyana a tila ka tasibila kɛ ni ka ɲɛsin olu fɛnɛ ma. mali kunnafoni jabaran najabaw ni kunnafoni damadɔ de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la aw kana ɲina tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ ba e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tunga lafiya bolo banakɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15 sur 20 sefa wari 4,4 ani 100,000 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 573 ni o ye 573 euro fo san kelen walima 382 euro fo kalo 18 ni tila terrain sara la terrain papier ale bɛ kɛ i ta e maa min fana bɛ yen nɔ k'i ka terrain b'i bolo a jɔli musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen tunga lafiya aw lafiya o yɔrɔ fɛnɛ na aw bɛ se ka so tunga lafiya ka sojɔ tɔn na ni o ye Paris san 2024 tɔgɔ sɛbɛnw olu daminɛna ka ban villa simple ye 26,000,000 ye a tɔn wari 580 euro étage duplex 42,000,000 a tɔn wari 780 euro tunga lafiya nana tunganage olu lafiyali kama tunga lafiya kalikanti dɔwɛrɛ dɛ maliyɛnden minnu sigilen bɛ tunga fɛ u bɛɛ lajɛlen ka se ka so kelen-kelen ni ka o sɔrɔ ba maliba o kɔnɔna la aw k'an bɛɛ donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.